Ablaye Diop aye kunnafoni dikɛ ka faamuyali dikɛ AES ko min n'a bɛ sen n'a ka mɔɔ hakili sigi a fɔra de min ye CEDEAO jamanaw ye n'an bɔra a la u bɛna taama sira gɛlɛya ni ɲɔgɔn cɛ sabula visa ko kuma bɛ k'a la Ablaye Diop ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi a ko sɔgɔsɔgɔ la bɔnɛ tɛ a ko ɲɔgɔn ye min kɛra jamanakuntigi saba fɛ n'a ɲɛmaayaso taara ka di Mali ma nin ye bonyaba ye a ko diɲɛ fɛn o fɛn n'a ma ɲɛ kɛli kɔ i k'a dɔn biɲɛ kura bɔ o tɛ taa wɔyɔ kɔ i k'a dɔn a n'a gɛlɛyaw bɛ ɲɔgɔn na nka sɔrɔ ni nafa min fana b'a la o fana bɛɛ o tuma ale kɔni ɲɛna AES ale sigilen kun dun n'a ye k'a fɔ nin jamana saba n'u bɔra CEDEAO la min kɔni ye gɛlɛya ni babalikaw ye CEDEAO b'o ta ka nin jamana saba in sɛgɛrɛ sabula jamanadenw yɛrɛ de y'a ɲini i k'a dɔn jamana saba in fɛ masakɛ minnu bɛ yen u ka fɛɛrɛ ni dabalitigɛ joona joona min kɔni bɛ se k'a to an bɛ bɔ jɔnya bolo kan jɔnya bolo dun ye mun ye ni hakili b'a la wa anw bɛ jɛkulu min kɔnɔ an bɛ jɛkulu min kɔnɔ CEDEAO gɛlɛya ye Mali sɔrɔ an ka jamana bɛ ɲini ka wuli an ka jamana bɛ ɲini ka tunu ka bɔ diɲɛ dugukolo sanfɛ ninnu ye mun ni mun de kɛ ninnu ye dabali jumɛn in de kɛ k'an magɛn yalima ninnu ye a kɛwale jumɛn in da ni ka Mali magɛn nin jamana saba k'u magɛn ni janfa ni bɛnsɛnkɔnɔya tɛ sabula u yɛrɛ kun y'a ɲini waati la ka datugu an kana se ka bɔ an kana se ka dɔn kungo k'an bɛɛ lajɛlen fa jamana kɔnɔ ɔ n'a ma ɲɛ maa min y'o k'i la bɔ jabate i n'a dɔn k'a fɔ i ɲinba t'o ye o de la min ye CEDEAO i k'a dɔn ani AES min kɔni ye fara ɲɔgɔnna ye i k'a dɔn kɛra o fara ɲɔgɔnna min don k'a fɔ de yanni diɲɛ wuli cɛ an tɛ don ɲɔgɔn ka so o tɛ se ka kɛ sabula nin jamana in fɛn fɔ filɛ kolo kelen don i b'a sɔrɔ min ye Senegalika ye o balannen bɛ Mali kɔnɔ maliden balannen bɛ Senegali i b'a sɔrɔ Côte ka balannen bɛ yan maliyɛn yɛrɛ balannen bɛ Côte yalima nin jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ jɔn bɛ se k'a fɔ i bɛ danfara don ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ gɛlɛya o kuma kɔni kɛli politiki kuma an ka visa don an ni ɲɔgɔn cɛ an na nin kɛ o ye wajibi ye sabula taaba wajibate i k'a dɔn babali kuma ani gɛlɛya ni m'o ta k'o sɛgɛrɛ o sɛgi man di o kuma min kɔni ye ayiwa minisiri Ablaye Diop a ye kunnafoni minnu di ni ka taa se visa ko ma a ko n'u ye visa don an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ a da man di si la wa Mali yɛrɛ bɛ nafa sɔrɔ ka tɛmɛ a kan ninnu u ti diɲɛ jamana ba foyi sɔrɔ diɲɛ na u ka jamanadenw bɛ taama u bɛ tɛmɛ nin jamana saba in de fɛ ni nin jamana in saba tɛ i k'a dɔn yɔrɔ dɔw bɛ yen u t'o sɔrɔ abada o kuma kumaw kɔni do fɔlɔ kɛwale ma kɛ nka a mana tigɛ dawu da da la diɲɛ kura bɔ tɛ taa wɔyɔ kɔ min ye an k'an fosi ka bɔ CEDEAO la u bɛ ko bɛɛ kɛ u bɛ dabali bɛ tigɛ an ja bɛ se ka tigɛ cogo min gɛlɛya bɛ se k'an sɔrɔ cogo min u bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ nka siga tɛ min na ni an ye min muɲu ka min gun kabini ko in daminɛ san joli fo ka se bi ma a tɔ ni man bilen hali bi maliden ka kɛ maa muɲunen ye an ka kɛ sabaliba ye an ka jamana ɲɛmaw an k'u lajɛ ka sababu kɛ i k'a dɔn u ka fili man jan jango kelen bɛ ka baara kura min bolo da a ko n'i ye an ka jamanaw ta k'a lajɛ lakana o bolo kan ka taa se ɲininka sɔrɔ o tilali an ni ɲɔgɔn cɛ nin jamana saba in bɛ se a ye seko kuma la sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ sibiri tɛmɛnen ye nin kɔni na don Mali tariki ka bila min ye farafinna tariki kɔnɔ jɛrɛjɛkulu dɔ farafinna tilebiyan fan fɛ o kuma min ye a bangira sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye AES ye i b'a ye k'a fɔ a ma sigi dɔwɛrɛ la karamɔgɔ Dabatukura bɔra k'a bɛɛ lajɛlen fɔ sa n'o de ye gɛrɛntɛ jugu min taara ka jamana saba in sɛgɛrɛ yɛlɛ ni an ka Ala lajɛ karamɔgɔ Dabatukura min kɔni an ka jɛnsa an ka jamanadenw lajɛ min b'a to jamanadenw yɛrɛ bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na o baara ka boloda sɛbɛnnikɛla ko ni mun tɛ kari abada o tɛ bɔ jɔnjuru kɔnɔ a ko n'i ye ko taabolo lajɛ karamɔgɔ Dabatukura i b'a ye k'a fɔ sɛbɛnnikɛla n'o ye Lamini Bagayogo ye Lamini y'a jira k'a fɔ min kɔni san kelen ɲɛmaa taara k'o di Mali ma a ko min ye Mali jamanakuntigi ye n'o ye colonel Asimi Goyita ye a y'a jira k'a fɔ doni a ka girin ma a tɛna girin ale bolo sabu ani malidenw de bɛna jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa min ye AES tɔndenw ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ kuma kologirin minnu fɔra kɛnɛ in kan karamɔgɔ Dabatukura a kumaba dɔ ye banque d'investissement ye min kɔni ye wariso belebeleba dɔ ye k'o jɔ jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ min b'a to an ka wari kunkanko bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛfɔ ye sɛbɛnnikɛla ko n'o Ala sera k'o latigɛ
tigɛ min ye ni jamana saba ka wariko gɛlɛya ni fantanya maa bɛ se ka fɔsa ko nin y'o bannen sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye ni jamanakuntigi saba ye karamɔgɔ Dabatɔ b'a ye k'a fɔ baara minnu kɛra ka bila u ɲɛ u y'a yira k'a fɔ u danbɛ baara kɛbaaw la u y'a yira k'a fɔ u jigi kɔkɔrɔma donnen don kosɛbɛ u y'a yira k'a fɔ min kɔni filaninteya mun b'u ni nansara jamana ni ɲɔgɔn cɛ o tuma min kɔni AES ye karamɔgɔ Dabatɔ k'a bɛ kɛ tile filanan ko de ye wa abada ko kuma t'a la a bɛ taa de furutututu ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye CEDEAO lajɛ san 40 ni san 9 karamɔgɔ Dabatɔ maa minnu y'a tu tigɛ ni k'a sigi ni hakilina ye i b'a ye k'a fɔ bi min y'a ɲɛmaaw ye olu bɔr'u jigiya kɔrɔla la sabu min kɔni CEDEAO kɛn bɛ nansaraw ka jɔnjuru yɛrɛ tɔn ye i b'a ye k'a fɔ AES dun bɛna kɛ tɔn min ye o ye jamanadenw ka kungilenna n'u ka hakilina ye a ka di jamanadenw ye cogo min na jamana kɔnɔ AES bɛ n'o baara de kɛ nansaraw ɲɛ tɛ lajɛ jango maakɔrɔ ɲɛ tɛ lajɛ faransi ɲɛ tɛ lajɛ min ye Mali Burukina Niger jamanadenw sago ye min ye jamana saba in ka bɔ nɔgɔ la lakanako min ye usine kow ye ka taa bila sɛnɛ ni dun ka fa la ko de baara bɛna sabati